Un balma magazine du Mali Jabarani Flebo ma foi bismina magazine du Mali Gambi yanga geneta wo flane anana ate de Boula zone 2 501 là ne pas don nere pas don ani anga élément nu bambolo tie ya avec comme ya du jamaro ere donc pour que ka se ka di baro ere ke anana anga chef de grain bien en kalpali no ale ere la donc ale ere anga sécurité assurée ka ba ko no ko foita na kamete ba ke gane ke puis ko beba ka tomata sorala donc o ere la fene ma chama mamula ale ere ni nga ere ale ere fene bien nga ere ka buli ere ale bien nali nga animatrice bile bay donc biere jamunga ere be polimuka oye éducation marata kabulu bi an la koloshi anga jamana marat tieni no kosebe amna odatu ayini ta ka amna ese ka wala wala nga kirena amna kuma maraka awere akina tume mara ere kansa muni mara tien john ya tien am se ka solution du soro wala sa mara ere kanya donc nyana nga damne amna kuma di anga chef de grema donc ale be yabara dama ula mi débat damne chef de gré avait dit iba kan keren cholenu iko ma ko no ko yan ko zone 2 ko no ko dugu jama yoro ere lu an bora bon gura ako bon gura ko no ko yene dugu jama yoro mais an nana an fene bo ayan an bisimila kan yan resona yan dugu jama yoro donc kuma bi bolo ere akline jume maraka jaranye bon soninga o damne folo ka befo jama nana nga bole jabi a jaranye donc mara ere anga jamana ngono mara ngile no ko bayamo parce que dugu ere titanye ni marate nyame jamana ga tagagne fo mara ga du bo bibina a jatemnele no ko dimsenu mara lente mais ne gon bolo mara do be dimsenu parce que beniga mara fam dugu mais sonu ya anga dugi en biero la antalna rom na yeni do antalna chokoro bawde la fa antaluna munu ba nyel la fo antaluna anga jamana nyama parce que olu de sega marasi olu de sega marasi ya fa donc ne goni mena débat kono mais le kuma to ya ka bulu parce que kuma ma dakilena donc yana ngata ro jante anga chef de grain re ale sira do dam ale ko kantaluna ale wantaluna romna o makoro ye o jamana mo donc mais nyena ngata ro jan anga monsieur Bamboulian donc al jawara donc ale na wala li kanyi mara re ale ko karamo way monsieur oui abi jogodi non mais be gede non très bien oh jogodi ta monsieur monsieur gede la rollo be kuma do oh monsieur Amila donc chef de grand bora ka mu fo ça yo yanga chef de grand encore de plus mara sisa woni mara nango kame kuma am se ka dondoro ne fo an se ka be fo parce que mara era be damna rom na figo roro de don folo ni mo ko chama yinga wa ko mara be damna so gonna la kono mara bora so kono kapta ko la kabe dian ko karamo goma ne mara bora en sa mara ta yoro sabana no e kare gonna mais mara era be damna ko nimna sojo sous passement fembe ori no manya donc mana tawro ra seganya iba chef de famille do beta ou parent de rêve docteur ko la va a chemi chete fuido en debenga ne ninge abugo ya nega abugo abora so kono na e ma sega amna la muna e ma amna la e na sanga marata ka diogol karamo ma bo okol kara kalam fenela ama fo chugumna éduquer un enfant c'est de l'enseigner mais l'enseigner n'est pas forcément de l'éduquer ah monsieur to enfant ne ta wala yin amu de to ningo dembe fera ni wala ame kuma la te parce que ibna to yela ko mina monsieur yela ko kan ibna sa ni yela ko monsieur mina ame kalan to ko ti donc OK mais monsieur avait fam donc anti daro jan nga eren me mbula ale ibna mina kuma dalima ale nga eren spéciali ale na le bora kuma la doro to ba muluko yuko non yuko nya da ere de amugo de kono bede ko kono mais amna kuma dalima mais nga ren mi bulo fo ika kuma di yuko ba ren ambla sa o ren nyebala bi ame atete bugula zone de la anana grena pour que kuma mara taka buluka donc amena be haklina la même maraka yala mara ere a folo a tient bagay joni folo donc mes grand frère là anga chabodi monsieur Jara ouais basi côté mais mon père fou bon comme monsieur Doumbia Fotougamna chef de grain ibe yani ga joro ibi oro la italna oromna iba nyine folo mara folo ama nyini masaw kundari
parce que an ye fɔlɔ fɔlɔ an mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ baro kɛ n'an ye pour que den yɛrɛ ka bila avance la dɔɔni a ka hakilina ɲumanw sɔrɔ a kana don mauvaise fréquentation kɔnɔna la donc ni denmuso de b'i bolo denmuso filɛ nin a ba kan ka gɛrɛ a la ka to ka baro kɛ n'a ye denmuso caman bɛ yen nɔ u t'u ka fɛn fosi dɔn kilancɛ tɛ dɛ a si u t'a foyi dɔn o tɛ se tobili la i bɛ tobili a la dɔgɔmanin o wala dɔgɔmanin o a tɛ fɔ a ɲɛna ne baba yanni i fakɛ ka na e ma kuru kɔnɔna furan kuma bɛ e ka minɛnɔgɔ ko a bɛ tan e yɛrɛ kana fini nin wagati a bɛ tile 2 k'i la a bɛ tan c'est pas bon. donc n'i y'a ta k'a lajɛ sisan e b'a fɛ k'a fɔ ko mara tiɲɛbaga nin yɔrɔ la bangebagaw de don wa. olu nɔ baden de b'a la ne bolo. mais faw nɔ t'a la. fa nɔ b'a la olu 2 de bɛ ɲɔgɔn combiner o. voilà i ye baw ka yɔrɔ fɔ sisan maintenant i bɛ faw fɛnɛ ka yɔrɔ fɔ. o ye tiɲɛ o ye comme muso yɛrɛ bɛ ka digi la. ale an ka yɛrɛ non miko n b'a fɔ parce que n'an ko k'an b'a fɔ ka bakuruba fɔ sisan an ka chef de grève monsieur Doumbia ale y'a yira k'a fɔ ko talo yɔrɔ. mi lajɔ parce que mi lajɔ yɔrɔ min na cɛ ye cɛ yɛrɛ mais du a mara bɛ muso bolo ka tɛmɛ cɛ kan an fɛ yan bamanankan muso de bɛ to so cɛ de bɛ bɔ ka taga kɛnɛma muso de bɛ den dɔn muso de bɛ sokɔnɔna kɛcogo dɔn bon muso de bɛ se ka den mara cogo ɲuman na ka tɛmɛ fa kan. chef de grève n tɛ nin lajɔ min na minnu bɛ ka na an b'u hakili lajigi parce que depuis an bɛ kuma daminɛ an y'a daminɛ min na i y'a yira n na k'a fɔ ko mara tiɲɛbaga ko sanfɛmɔgɔw don donc ani maakɔrɔw don an y'a di an ka monsieur l'ancien ma monsieur Jawara ale y'a jira an na k'a fɔ ko ko du kɔnɔna fɛnɛ jɔyɔrɔ b'a la ani ancien yɛrɛ fɛnɛ jɔyɔrɔ b'a la donc monsieur Jara yɛrɛ fɛnɛ nana fɔ ko muso yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ i y'o sinsin o de y'a to n ka yɛrɛ ne y'a yira k'a fɔ ko faw fɛnɛ jɔyɔrɔ b'a la bon yanni an ka taa yɔrɔ jan an bɛna kuma di Yugo ma min b'a fɛ a b'o fɔ an ye mara yɛrɛ kan. an bilasira. Yugo b'an bolo yan. assalamu alaikum. waaleykum salaam. an tilenna hɛrɛ la ala ka wula nɔgɔya. amina an bɛ denmisɛnnin ala ka si d'a ma. amin n'ala ye si d'a ma ala ka hakili d'a ma. amin a bɛ ka kuma mara min kan a gɛlɛya b'an kan bi dɛ denmisɛnnin mana wuli o ko maakɔrɔba maakɔrɔba mana wuli o ko denmisɛnnin mais ne bolo maakɔrɔba tɛ olu y'u se kɛ denmisɛnnin yɛrɛ de bɛ yɛrɛ dilan den n'i kɛra maa ye i yɛrɛ de bɛ yɛrɛ dilan mais yanni ka kɛ maa ye i dilanna ka ban i marala ka ban dumuni kɛcogo foli kɛcogo n'i ye tonton ye n'i ye papa n'i ka karamɔgɔ ye i y'o bɛɛ yirala ka ban mais e yɛrɛ kan k'u bonya cogo di e yɛrɛ kan k'i ka ɲɛnamaya dilan cogo di ka hadamadenw tɔw bonya ne kɔni ka miiri ni ka jate la o b'i yɛrɛ bɛ kun de bolo. donc e yɛrɛ fɛ mara yɛrɛ bɛ denmisɛnnin de. denmisɛnnin yɛrɛ tiɲɛ. an yɛrɛ d'an yɛrɛ tiɲɛ. ne ka faamu la. ok denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ de ye n'i y'a bɔ ka bila yɔrɔ min na a bɛ dan yen. voilà ne yɛrɛ b'a fɛ k'o yɔrɔ de fɔ sisan. denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ de ye n'i y'a bɔ ka bila yɔrɔ min na a bɛ dan yen. o tɛ se ka bɔ ko bɛɛ kalama. an ka ɲɔgɔn lamɛn a kuma an ka to Yugo ka a yɛrɛ ɲɛfɔ fɔlɔ. den min wolola a bɛ fɔ ko denyɛrɛnin de a tɛ fɔ ko denyɛrɛnin de wa n ko baw ba de b'a bɛrɛbɛrɛ fo ka kɛ den finmanin ye fo kana se kalan ma fo kana se kuma ma ji sɔrɔ kana di yan n ko a bɛ daminɛ olu de la n ka samara ta k'a di yan mara ko ma se nin bɛɛ la o nin bɛɛ tɛ mara yan ka fɛn dɔ di den ma a ka se k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnamaya ye fɛn dɔ kɔni de don mais ni denmisɛnnin kɔrɔbayara ka se san 9 bɛ san 10 ɲɔgɔn ma dɔrɔn denmisɛnnin bɛ a yɛrɛ mabɔ a masaw la masaw yɛrɛ mana gɛrɛ la cogo cogo wa a yɛrɛ tɛ sɔn ka gɛrɛ la bilen bon ɲininkali b'o yɔrɔ de la parce que den de man k'o kɛ denw de man k'o kɛ mais denw banna nin dɛmɛ den bɛɛ a ma se ka jugu ye maa tɛ se k'i maa ma se jugu ye yɔrɔ de la i ni fana don parce que ni ɲɛ. est-ce que mɔgɔ bɛ dɛsɛ i den na. mɔgɔ de tɛ den na. chef de grève yɛrɛ ne ka min bɛ fɛ k'o fɔ tan. voilà an komi an ka mɔgɔkɔrɔba b'a fɔ cogo min na ko denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ n'i y'a mɔ k'a bila yɔrɔ min na a bɛ to ten tɔ a bɛ mɔ ni o de ye donc o hukumu kɔnɔna la bangebaga dɔw bɛ yen nɔ u b'u ta den diyaɲɛ fɛ n'u y'u ta den diyaɲɛ fɛ sisan nɔ donc u b'a fɔ n'u ye den bila nin na dɔrɔn den b'a fɔ ko ayi n tɛ nin kɛ ou bien n tɛ nin fɛ n bɛ nin fɛ quoi donc est ce que nin yɔrɔ la ni denmisɛnnin mɔna ni o ye fɛn
minɛ a la a fitinin est-ce que o den bɛna diɲɛnatigɛ gɛlɛya dɔn a tɛ mɔn n'a ya bon e bɛ ka yɔrɔ min fana fɔ o n'a question de don ah Yugo n'a question tɛ dɛ parce que e y'a fɔ cogoya min na n'an ye ka kuma ta n'an ye ka kuma ta k'a lajɛ e y'a fɔ an ye den bɛ mara de den yɛrɛ de b'a yɛrɛ mara den bɛ mara de ka se étape dɔ ma donc ça kɔrɔ k'i bɛna sɔn ka kuma ma parce que ko den bɛ mara ka se étape dɔ n'a sera yɔrɔ dɔ n'a sera étape ma mais ni mun m'a mara ni mun m'a ta mara ni min m'a ta mara voilà ni min m'a ta mara o de ye yɛrɛ de kɛ a y'a den sɛgɛn kɔfɛ a ye tiɲɛni k'a den kun chef de grain bɛ fɛ ka dɔ fɔ o yɔrɔ la an ka chef de grain lamɛn n y'a f'i ɲɛna u tɛ kelen parce que denyɛrɛnin i bɛ lamɔ mɔgɔkɔrɔbaw bɛ lamɔ u b'a f'i ɲɛna nin bɛ don ta nin bɛ bɔ tan mais kabini waati dɔ la e bɛ ɲinɛ mun kɔ den bɛ commencer k'a ban cimisɛnninw dɔ ma waati de y'a corriger waati ye mais u b'u ta diyaɲɛ fɛ k'a to yen a wuli waati ma se dɛ a kɛ tan dɛ a bɛ tan dɛ u b'a to yen den bɛ to de la a bɛ kɔrɔbaya a bɛ tiɲɛ a bɛ taa yɛrɛ ma jagoya de don a bɛ taa yɛrɛ ma a yɛrɛ bɛ commencer a tɛ somɔgɔw lamɛn an bɛ se ka chef de grain ma mais an bɛna fɛn dɔ fɔ parce que n'i y'an ka fɔlɔ laadaw ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ ni den ye ko kolon kɛ kɛnɛma n'an y'a ju ci dɔɔni a tɛ ko a la ɲɛji ka se so hali an fitinama yɛrɛ an tɛ ko a la i bɛ ɲɛji bɛɛ cɛ ka kasi ka don i bɛ kasi ka tila ka ɲɛji cɛ ka don mais m'a f'i ye i ye denmisɛnnin bugɔ sa a ba yɛrɛ bɛna i bɛ se papa ma mun na o yɛrɛ ka dencɛnin tɔgɔ joli i t'a bugɔ a kɛnɛ na i ma ɲa fɔ i tɛ a kɛ tan o jɔn ye sa donc aw bolo ko ye masaw de monsieur ça monsieur comment ça monsieur comment Kone sinon monsieur ko ni ñëw rek fo na kuma o kelen do ko ye Jean-Jacques Rousseau wa fem fo citation fo tiens philosophie rek voilà ama fo bon mais a mis fo l'homme n'est bon c'est la société qui le rend mauvais c'est la société qui lui corrompt au contrat social voilà c'est-à-dire l'homme en venant sur terre il ne vient avec ni la méchanceté ni l'hypocrisie ni rien donc tu vois encore an ka maraka kɛ a bɛ yɔrɔ a bɛ fɛ ka min fɛ maa bɛna walawala i bamanankan na ko den n'a nana diɲɛ kɔnɔ a ka ɲi a mɔgɔ lankolon tɛ mɔgɔ kuntan tɛ mais an ka du an ka sigida o de b'a tiɲɛ a bɛ fɛ o de fɔ bakurubala bamanankan na i y'a fɔ juguya a tɛ kɛ mɔgɔ lankolon foyi a tɛna nin juguya ye mais munna adamaden bɛ juguya ne bɛ juguya k'e la bi e t'a jate a sɔrɔ e ye mɔgɔ ɲuman ye ne b'a k'i la sini même chose sini ŋɛnɛma k'i la jusqu'à ce que i fana b'a kɛ la tugun o société de ye quoi est-ce que tu vois mais a bɛ ka mara min fɔ moi quand même dans toute sa définition mara base fɔlɔ ne kɔni bɛ min dɔn ne bɛ sɔn min ma ne yɛrɛ tɛ wuli ka bɔ min kan ça c'est la famille d'abord n'i ye chance sɔrɔ hein ka bange du kɔnɔ k'i fa n'i ba to yen ou bien i ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ mun bɛ se ka hakili to i la déjà c'est la base et tu vois parce que éducation olu de bɛ éduquer fɔlɔ ka sira dɔw yiri la éducation ni mɔgɔ an ka la diinɛ Mali ye silamɛ jamana ye n'i wulila k'i fa sɔrɔ diinɛ min na jateminɛ dɛ tu as 99% de chance i ka k'o diinɛ i b'o diinɛ de la tagama ayi n'a taara n'o pour te dire que n y'o yiri la o tɛ diinɛ yan n'i wulila ka sɔrɔ i fa ye silamɛ i b'a sɔrɔ i bɛ kɛ silamɛ i bɛ silamɛya de fɛn parce que i fa b'i bila o direction de kan i b'i fa de suit n'i wulila ka sɔrɔ i ye chrétien i b'a sɔrɔ dɔw b'an cɛla chrétiens don mais u yɛrɛ t'a pratiquer mais u wulila ka sɔrɔ u fa ye chrétien u bɛ taa église la u bɛ taa messe la des trucs déjà pour vous montrer que mara ye sokɔnɔna de ye fɔlɔ nin ye min fɔ quoi est-ce que tu vois n'i ye den kɛ baba kɔmana ye a bɛ impôt minɛ i la quoi donc ne ma den mara e ye den to a yɛrɛ mara est-ce que tu vois n'a ko min o kelen don ou bien dɔ b'a fɔ n ka lagare n fa tɔgɔ ma des trucs comme ça o kɛra bɛɛ la ne yɛrɛ n ba ka lagare de ye. Moi je vois la différence entre moi et les autres. Ah oui, allez donc right. Maman a dit. Monsieur l'enseignant la métier. Karamɔgɔ amu bonya ne gɛrɛ mo namu. OK, monsieur l'enseignant ka ba. Saka bɔra ka mun fɔ sisan a bɛ jateminɛ k'a la a kuma min fɔ an sɔnna ma mais ni diinɛ ko ta k'a lajɛ diinɛ la ni wulila ka sɔrɔ i fa ye silamɛ i bɛ se ka kɛ silamɛ mais diinɛ ko la a ma daga i kan k'i ni fa ye silamɛ i ka kɛ silamɛ bon n'i y'o yɔrɔ ta k'o kɛ exemple ye k'o ta k'o don éducation kɔnɔna la fili bɛna dɔn fili bɛna dɔn cogo di parce que an bɛ cadre min kɔnɔ o ye mara de fili bɛna dɔn Yugo y'a kuma dɔ fɔ a bɛ jateminɛ k'a la a ko ni denmisɛnnin
parents t'a dɔn mais parents t'a dɔn ka se niveau dɔ de ma n'a ye san 9 sɔrɔ a bɛ fɔ ko mɔgɔ i tɛ kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ i yɛrɛ kɔ ye jumɛn ye sisan o kɔrɔ i mana fɛn fɛn kɛ i yɛrɛ de don sisan mɔgɔ n'i hakili sɔrɔ ko bɛ ko la i tɛ sɔn a kɛli ma. Mais il y a un fort, les moyens forts, éducation, les éducation forts, n'a pas dit que juste car c'est tellement iraola, au tellement mouillé, nous irala au rod là, au dîner-co, ni y'a irala, sinon éducation te fangé les faux. Mais dîner là, éducation B, dîner éducation, comment te dîner go kumala, tu vois. Donc mia fait au niveau là, il faut chrétien. Il y a 90% qui sont chrétiens, mais autant il y a qui sont chrétiens. Mais il y a des gens qui sont chrétiens, au tout qu'on a non. Pour qu'on a cette étape de là. Bon, niveau de la police là. Monsieur, il y a un gars rojan, il y a un gars rojan parce qu'il y a un me fait comme là. Il y a un me kuma damaka. D'ofo. Tactique kuma konnana. Tactique kuma mako e mbara. Donc ne b'a fɛ ka dɔn de sisan nɔ e ko société mais i kumana sokɔnɔna de kan donc ni dun ko société carré kɔnɔnaw b'a la teriw ka influence b'a la donc selon toi denmisɛnninw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn influence cogo di. Bon ni ɲininkali diyara n ye ni b'an ka ɲininkali kɔnɔ parce que sigida bɛ yen ni ɲininkali diyara n ye. C'est une question pertinente. Est-ce que m'a fait ngo sokɔnɔ est basé sokɔnɔ est basé par exemple c'est un bɛɛ filɛ nin ye an si jogow tɛ kelen il y a parmi nous eux ils brillent il y a parmi nous o bɛ ko wɛrɛ kɛ il y a parmi nous eux sont bons mais bɛɛ n'i ka sokɔnɔna fɛn don e b'a dɔn ko dɔ bɛ yen ne b'a se ka kuma dɔ f'i ye sisan kan ka kɛ kojugu dɔ kɛ mais e b'a dɔn diɲɛ bɛɛ ne fa y'a mɛn non kabako don e tɛ sɔn ka don a la bon ce qui fait que e ni mɔgɔ min bɛ o de y'a to a fɔ mauvaise fréquentation e ni mɔgɔ min bɛ yala e b'a yir'o la non ne fa tɛ sɔn nin ma donc jusqu'à ce que o bɛ se k'e ta ta i n'a fɔ e b'o ta ta cogo min est-ce que y'a faamu wa? o ko n'i nana gɛrɛn kolon na mauvaise fréquentation n'i nana mɔgɔ kolon na i nana dɔrɔgu ta la o ka gɛrɛn na tu as mille chances i ka don dɔrɔgu ta la mais o t'a yira i bɛ kɛ dɔrɔgu ta la ye fɛnɛ o mɔgɔ baden de ye mais ce que Jacques dit là c'est très important parce que o question bɔra n ka yɛrɛ ka yɔrɔ la mauvaise fréquentation ça joue vraiment hali ni somɔgɔw ka u kan ka min kɛ u y'o kɛ mais n'a bɔra ka taa mauvaise fréquentation kɛ e bolila i tagara drogue tala ko ka gɛlɛya i bɛ sɔn ka kɛ donc bɛɛ bɛ sɔrɔ olu de trébuchera pour que e ka bɔ ka taa tugu kɔ i bɛ sɔrɔ parents den fɛnɛ n'a ka conscience kɔnɔna la den fɛnɛ bɛ fɛn dɔ de jateminɛ ka tugu a ka kun tilenna kɔ. ok n y'i faamu mais n ka marakakɛ bɛ ka kuma ɲini marakakɛ kuma an b'i bolo. Yugo. Duniya man gɛlɛn koyi mara man gɛlɛn mara a ɲɛɲini ka ɲɛdɔn a man gɛlɛn aw bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin bɛɛ bɛ mara kɔnɔ mais mara ka fɛn kelen dɔrɔn de i yɛrɛ b'a ko i yɛrɛ ye min ye i yɛrɛ ye min ye i b'o dɔn wa parce que e wolola so kɔnɔ cɛ ni muso de don hali n'a sɔrɔ mɔgɔ fila dɔrɔn de don mais i bɛ k'i hakili le d'i ma nin ta ka da yan i b'o ta ka na n'a ma ta ka na n b'i bugɔ dɛ n'i ye siɲɛ kelen k'a la a b'a ta ka na sini wɛrɛ n'u k'a ta ka na a b'a ta ka na ji sɔrɔ ka na a b'o sɔrɔ ka na i b'a dege olu de la n'i y'a dege olu la a bɛna hakili de sɔrɔ n'a ye hakili sɔrɔ e bɛ yɔrɔ jumɛn ɲini e bɛ kalan yɔrɔ de ɲini. Yugo i ka kuma in a yɛrɛ bɛ ka ne wuli a bɛ ka ne yala mais a bɛ komi cɛ dɔ n'i bolo mais a ye ne kun na mais n bɛ segin ka na n ka chef de grève kun fɛn dɔ fɔ daminɛ la an k'o lamɛn o la chef de grève o wala parce que a kana na ɲagami quoi mais sinon a bɛ su a bɛ Yugo ye philosophe de namasa fara bɛ ne filɛ nin ye ne kuma diyara ne da ne kuma diyara ne da ne bɛ se k'a fɔ ne cɛ nɔgɔ tuma bɛɛ ka yan ne mais ne dilanna dɛ Yugo i tiɲɛna ne tiɲɛna ka tɛmɛ ka tiɲɛ ne tun bɛ fɛn bɛɛ kɛ wayi ne tun bɛ diɲɛ i tɛ miiri foyi foyi la fo n'a fɔra ka mɔgɔ da ka kan tigɛ n ɲɛna cogo min na n ye n sigi de k'a lajɛ quoi ne bɔra jɔn na dɛ ne ye n sigi dɔrɔn ne yɛrɛ ye dɔrɔn ne sera ka taa n yɛrɛ Yugo nana bon o bɛna to an bɛna ɲininkali dɔ kɛ mun de b'a to an bɛ bɔ nin marako jugu in na Yugo ka i ka kuma bɛ na an n'an ye o kan Yugo an b'a daminɛ la mun y'a to mɔgɔ bɛ se ka bɔ ka ɲa cogoya min na ka bɔ marako juguya la. merci n'i bɛ mɔgɔ bɛ marako juguya la i bɛ kuma ladiliw de fɔ mɔgɔninfin denmisɛnnin fitinin ye e pas fitinin. mais n'i kɔrɔbayara ka tiɲɛ n'a kɔrɔbayara ka tiɲɛ a bɛ tila ka segin mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'a denmisɛnnin lama dilanna ka ɲa
atime avec l'autre lien atime oh ni mɔgɔ ma dilan ka ɲɛ dun parce que ne ka dilan n b'a daminɛ yɛrɛ yanni ne ka dilan ne tun bɛ bugɔ de ni ne ye n ka jolike bugɔ n ko yɛrɛ la e b'a fɔ ayi ko nin tɛ ne ko i kɔrɔbalen a y'a sɔrɔ n bɛ se fɛn bɛɛ la n bɛ bandenya kɛ n bɛ fɛn bɛɛ kɛ mais n yɛrɛ y'a ye directement ne fa ye ne lamɔ ne ba ye ne lamɔ ne yɛrɛ ye jɔn ye directement ne yɛrɛ sɛgɛra ka taa n yɛrɛ ka di n yɛrɛ sɔrɔ n ka so kɔnɔ quoi ne bɛ n ka so kɔnɔ sisan Yugo ka kuma ka ca dɛ Yugo seginna kɔ dɛ i b'a dɔn Yugo ko caman ba kɛ dɛ Yugo yɛrɛ tun b'a yɛrɛ ɲininka k'ale yɛrɛ ye jɔn ye mais Yugo tilala ka segin a kɔ n'a bɛ fɛ ka ɲɛ i bɛ segin o kɔfɛ ne ni maa mana jɛ ne ni mɔgɔ mana jɛ ne bɛ lasaki a diyara i ye a ma diya i ye fo n'ala ye kunna ne tun ne ni mɔgɔ jɛra n m'a fɔ silamɛya yɛrɛ mansa labato hadamaden labatuli hadamaden bonyani ladamu ni ne jɛra kalo kelen kalo fila kalo saba ni ma kɛra ɲɔgɔn ne bɛ to yen o kuma na ko Yugo ka fréquentation Yugo ɲɛna donc monsieur Jakite mun de b'a to an bɛ se ka bɔ nin mara ko cogo voilà bon ne ye min fɔ déjà o kelen de don n'an ye basi dɔn n'an ye source dɔn ne kɔni ka source la quant à moi ne ma muso furu fɔlɔ dɛ mais je compte maintenant ka muso furu ne b'o de fɔ hali sini ne ye muso furu i ka éducation ne ye min fɔ éducation ye muso ani cɛ de ye éducation bɛ daminɛ so kɔnɔ n'i y'a ye an bɛ se kɛnɛma ni bɛɛ den ka ɲi n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛma an bɛ ɲa o n'i ka ɲi n'i bɔra i bɛ taa tugu i ɲɔgɔnnaw de kɔ i degera cogoya min na i bɛ taa tugu olu de kɔ donc n'i ye muso furu déjà i b'a daminɛ muso de la fɔlɔ à la base i ye muso ɲɛnama de furu i yɛrɛ b'a dɔn muso min jogo ka ɲi est-ce que tu vois parce que e tɛ kɛ so kɔnɔ i bɛ bɔ de o i m'a faamu wa donc o muso in o de bɛ ne denw bila sira dɔw kan ne yɛrɛ fɛnɛ nana e fɛnɛ ka pression bɛ muso kan ni muso ye den ko kɛ ni i nana ka bɔ baarayɔrɔ la est-ce que tu vois muso de kan k'a fɔ ah papa ou bien chérie nin ye nin kɛ bi papa ye nin kɛ des trucs comme ça i m'a faamu wa mais ni muso y'o kɔ dogo ça peut pas aller donc ni a ɲɛnabɔra du kɔnɔ faamu a bɛ komi e yɛrɛ fɛ mara in yɛrɛ kan ka ɲɛ fɔlɔ du kɔnɔ o de b'a to sinon a ye mɛtiriw accusé ɔkɔliden dɔw tɛ yen yan n'i taara n'i ye zéro ne yɛrɛ filɛ nin ye moi mon père i b'a faamu ne ye moyen ni fu sɔrɔ ou bien ne ka jigin 10 jukɔrɔ des trucs comme ça ne tɛ se ka taa n'a ye so mun de delila ka falsification kɛ a bɛɛ ni ala la an bɛ cɛ mɔgɔ dossier kɔrɔw bɛ yan dɛ dossier kɔrɔw bɛ nin kɛnɛ na dɛ ne delila ka falsification kɛ parce que m'a dɔn ni n taara n'a ye kabako don quoi l'excès bɛ na min d'an kan quoi monsieur Jakite a don quoi est-ce que tu vois jusqu'à ce que m'a essayé hali ni tɔw bɛ fɛn kɛ ne ye bagi sɔrɔ n fɛnw bɛ yan dɔw ma na fɔlɔ u ye san 4 de kɛ bagi la an bɛɛ bɛ mouvement kelen kɛ an tɛ don classe kɔnɔ an tɛ foyi kɛ mais ne ye bagi sɔrɔ k'u to an ka école filɛ tout près hali ne taara mɛtiri tɔw bɛ ne fɛ a b'a fɔ écoledenw ye ko ne y'u nɛgɛ ko ne ma bagi sɔrɔ k'u to nin yan mais c'est pas ça parce que ne b'a dɔn ne ma bagi sɔrɔ kabako don quoi kabako bɛ da i kan mais ko bɛ kɛ ne taara so n bɛ kalan kɛ parce que n b'a dɔn kan ka taa ni moyen ɲɛnama ye so o ye base ye o donc ne nana kɛ an bɛ ko kolonw kɛ an bɛ fɛn mais déjà hakili bɛ tu yɛrɛ la quoi c'est la base monsieur Jakite y'a faamu donc e yɛrɛ ko c'est la base donc e bɛ dɛmɛ Yugo fɛ dɔɔni parce que a ka kuma ninnu a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ quoi Yugo ko yɛrɛkun e ko ko non ko base famille fɛnɛ b'a la donc o ye a ma ɲɔgɔn contredire dɛ u bɛ ka ɲɔgɔn soutenir o ye famille de ye n'i sera à un certain niveau voilà à certain niveau maintenant adamaden i ka ko bɛɛ b'i yɛrɛ bolo donc mais o y'a sɔrɔ ne ye base dɔ sɔrɔ ka ban déjà i tɛ se ka taa sira wɛrɛ kan a ka gɛlɛn donc se ka kɛ dɛ donc monsieur Jakite n bɛna fɛn dɔ di n bɛna fɛn fila di ka yɛrɛ ma a b'o minɛ fɔlɔ yanni tɔw ka kuma donc n ka yɛrɛ nin i bɛ famille ta minɛ i bɛ tila ka yɛrɛkun yɛrɛ fɛnɛ ta minɛ comme solution donc an bɛna se an ka chef de grève ma ayi sani an ka se o yɔrɔ ma Jakite ka kuma kɔnɔna na ne b'a fɛ ka question dɔ poser Jakite kunna quoi ko ma ko n'o y'a sɔrɔ i ye muso min furu n'a ma mara o est ce que cɛ tɛ se ka muso mara cɛ bɛ se ka muso mara muso tɛ se ka cɛ mara muso bɛ se ka cɛ mara munna an t'a muso mara an muso k'an mara voilà ne bɛ k'o de f'i ye o an muso bɛ se k'an mara mais n'i ye muso ɲɛnama ta déjà c'est la base mais ni muso ka cɛ ka ɲi c'est bon est-ce que tu vois raison pour laquelle généralement i b'a jateminɛ maîtrise i ma faamu une enseignante et un enseignant s'ils se marient n'u furula ɲɔgɔn ma maîtrise fila ne kɔni y'a cas fɛn fɛn ye hali ne tun bɛ école la an ka maîtrisew denw na an kun tɛ kelen ye i m'a faamu mun ba n'u fa ye maître ye u ka éducation n'anw tɛ kelen est-ce que tu vois la mère b'a godo kun l'exé b'a godo kun jusqu'à ce que an tɛ kɛ kelen yɛrɛ quoi parce que déjà u bɛɛ bɛ éducation kelen dɔn quoi olu bɛ moral min kɛ mɔgɔw kun école la olu b'o dɔn déjà famille c'est la base quoi
Ok, monsieur Dacté, on a dit monsieur l'ancien. Allez, va ta foyer. On sait la solution sur le tour. Bon, il y a une solution. Il y a une solution. Ok, on y a. Donc, si ça n'est pas déterminé, on peut son âme. Marabe dam ne sokonna la marabe dam ne sokonna la moko parents ne fait i parents ne pse ki blasera doka ibi kilo siraka bon na ta la fene i bora no ina moin ta fan fela la oro etien mais parents d'élèves chaman be no nous traçant nous denga bulletin woro be yoro jumena be conduite de la conduite jume comment l'enfant se comporte à l'école l'enfant be choko di sokona wala folo parce que conduite o ya on état o là demsen be choiba so demsen dobe mona na kuma bien bugol watu no ko demsen nyokona uso wina ni mure classico no ni fem boni dinga bulletin na fem fulo e kanga muna kana la menu sur mati la ou physique la ou chimie le conduite très chebi ka gundo do fa ya nga conduite fem be le 18 do o wa ira a ye maram di de ma so kono abaga na kenema donc c'est ka fo ni ka santé mais e marado di de ma et nana na yako la anya bala conduite à 10 de drame amba blanco na ni me munga na bo kele donc ni mara bora so kana ko la na manya ko la mara ko be nyo jagwa parce que karo ko na la ibana ga ko chudo mara ni shweni ni mnela ni fara i mara leno i mara la mais o mara tna na fara nya ya parce que ga bi fara iti mo lo ko je wo no i ga ko bani donc no be se ga mo fara yoro oluku yara mara ku yara bonya fendo ma pour que den fena ga nyada oluka o fena ga kisholu ma ola o be se ga nan changement yi ah che un chef de guerre kuma la meche ni kuma bilu ede ni yere ga bo anga grima ni ede ma nyana wai am na ve parce que oni chokora wai re mama ango che mais amena mi boy yere be yala ebe do souffre e ko ne ga na ene la yere fa na dala ni ga putais e ko ne ga na amena yu donc sera glomi ola non il non glomi dala anda ya fam follow la fierté ku yori ne fay jele ne fena jeli ne fay ni follow la bamana na glomi mu feu mais anga famia sisan o se ka fo idema kaka na fendo ke mais yere ba ke kunyuma parce que i desera yere mo ko be desera yere i desera yere la wala se denga na tien i be se ka fa abi ka kuma ga ne la monsieur Dacté un femme kuma ngani chef de gré kuma njara de mais il va donc ko bela kunti Europa la quoi donc ato anga kuteni débat on continue à kadi yere mais ça continue et même sur les réseaux sociaux le débat continue mais continue ni débat ni fait même on fait on sait que commentaire que donc on va faire la dit mais comment influence en beka ngaso en be aka beso akila sabula nga chef de guerre fo ni duti gere mamara atika mara ko mandi de mare parce que duti gere kan ajogo nya folo e duti yebe cigarette mi de yana de fene ba denga dongule atane ne da fo go mi fe ka gen fay parce que dembe bolo fa nyokonti bebe dembe mi fe ka ki na bi ka glomi fene ba reke donc ta glomi donc en fene kan ajogo nya anga mara ka ge fene afo yi mo yere ba kun o de mara ye mi yoyi mara ka ke o fo ni o dinga ren ma mom na la amo faraka ani fene monsieur Dacté fene afo a sorona joro babe bi makala donc en kan a clito sorona ko la ale ni fene anga monsieur l'ancien ale a fo ale secret do dans ni secret be kan ni dembla kata ko la conduite on bega koloche rola anga tuka densu rola anga tuka tale ni jogo nyambala bon nini bakulu bala ay mi soro bi kerena en auti ni baraji vraiment anga fo nyonyi to jamana atsika jo ni marati ni mo ma marakanye jamana tsika jo yugo yugo ko njara yugo ere yugo makla mais ama foyer bi ko jamana atika jo ni moko mamara ni moko marala kanye jamana be jo al ni bore ka jamana ko fa bita ma wore ka jamana do afene bi ke tamashiri ma yere ka jamana ba ni ne kuma tanke sona ami anga chef de grève ami grève mo be fu ka son def atede poulet non ama don ko yangoni en jamana en conclusion toute bonne nation est le reflet d'une bonne famille Léo de fort quoi donc en conclusion tout allez pour donc ama foyer ah non allez faire fort donc ama foyer ni beta dike terena donc ama awa ko so le to magazine balila dogo
an bɛ yala gɛrɛnw na ni gɛrɛn min y'an wele an bɛna numéro dɔ bila jukɔrɔ gɛrɛn bɛ se k'an wele k'a fɔ an ye a nin don an bɛ sɔrɔ dɔn an bɛ taa émission kan an bɛ thème d'a ma a kan ka taa ko dɔ kɛ thème la an b'aw fo ka foli ni tanuni bila aw ye a ni ce a ni baraji a diyara an ye. Voilà. 1, 2, 3. Le magazine du Mali. Yeah.